bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi ye juma ye avril kalo tile 14 san 2023 bi an ka donkiwari waati selen an ka bi donkiwari kɔnɔna la jamana minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka finitigilakaw ani finitigilakaw olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma colonel Sadu Kamara ale ambassade n'o ye Irisi la olu ka lasigidenso min bɛ anw fɛ yan ka se ka o bisimila a ka baarakɛyɔrɔ la kuma ɲɔgɔnya o tɛmɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna ladon an ka walewale kɔnɔ ka fara kan banbaci kɛlɛ o hukumu kɔnɔna la Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso dugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Hɛrɛma kɔnɔ poste de contrôle min bɛ yen i b'a ye banbaciw olu bureau kan ka bɛn ni avril kalo tile 13 ye sɔgɔmafɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 o waati an bɛna ladon fana n'an ka walewale kɔnɔna la ka fara kan Mali sariya sunba kura min ni a kuma bɛ sen na da bɛɛ lajɛlen na jɛkulu min bɛ n'a bɛ kuma ko collectif légitime traditionnel ni olu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ Menaka olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu bɛ min ye sariya sunba kura in u b'a la bi u b'a la sini an bɛna don fɛn na ka walewale kɔnɔna la ka fara kan an bɛ taa farafinna farajɛla kibaruya minnu y'olu sɔrɔ an b'olu fara an ka walewale kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ka bakuruba kɔnɔna la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ finitigilakaw ani finitigilakɔrɔw olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma colonel Sadu Kamara a ye bisimila kɛ n'o ye Irisi olu ka lasigiden min bɛ an fɛ yan Igor Gromyko a kɛra ka bɛn ni alamisa don ye avril kalo tile 13 san 2023 an y'a fɔ a bisimilala Sadu Kamara de kɔni fɛ a ka baarayɔrɔ la ni maaba fila ninnu u kumana fɛn caman kan kuma ɲɔgɔnya o kɔni a kɛra nafa ye min bɛ tali kɛ kunnafoni minnu bɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kibaruya yɛrɛ kɔni kan fo ka taa se jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogoya min na yaasa hakilina tɔw olu bɛ se ka kɛ kelen cogoya min na min ye Irisi olu kɛ lasigiden so min n'a ɲɛmaa ye ayiwa Igor Gromyko a kɔni y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyara tɛgɛdi ɲɔgɔnma min b'ale ka jamana ani Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛra kuma ye kuma min ni a bɔlen min ye minisiri ka kuma yɛrɛ kɔni na a ye nin lase kunnafonidilaw ma a ko ale ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ to Mali kɛrɛfɛ waati bɛɛ lajɛlen na min b'a to banbaci kɛlɛ a bɛ se ka kɛ fo ka a se a dan na cogoya min na. Mali kɔnɔ halisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso Hɛrɛma kɔnɔ ka bɛn ni alamisadonya ye sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni na 4h du matin banbaci dɔw minnu ni u bugunamatigɛ olu yɛrɛ kɔni taara bi Hɛrɛma kɔnɔ poste min yɛrɛ kɔni bɛ ni Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni dagalen bɛ yen nɔ yaasa ka se ka jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ dontaw ani bɔtaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali mobili olu yɛrɛ kɔni sen b'o la i b'a ye u ka bigali wale a kɛra sababu ye maa fila kɔni u ni binna kelen ye polisi ye kelen yɛrɛ ye chauffeur ye nka ale yɛrɛ kɔni ye gana ye maa saba olu yɛrɛ kɔni joginna ani minɛn caman kɔni tiɲɛni ye olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ yaasa nin n'a wale ɲɔgɔnna si segin kana se ka kɛ olu kan cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la halisa an bɛ to farafinna jamana an bɛ taa farafinna jamana kibaruya la nka min bɛ tali kɛ Mali ale ni ayiwa min bɛ halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ a kɛto b'a la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko projet de nouvelle constitution n'o ye jamana sariya sunba kura min ni ale yɛrɛ kɔni tigɛ n'o ma bila fɔlɔ nka jamana ɲɛmaa kɔni yirala la kɔni ye a fɛla di fo ka tila k'a jira jamana min ye an ka autorité coutumière la n'o ye an ka laadala dugutigiw ayiwa ani maaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu fana kɔni y'a yira k'a fɔ olu b'a la ka fara kan collectif min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma collectif légitime traditionnel ni olu yɛrɛ kɔni ye ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la région de Menaka ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin sariya sunba kura yɛrɛ kɔni ma wa ka tila k'a fɔ u ka dɛmɛ a bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u bɛ u wele baaraba min n'u kɔni kelen bɛ ka u ɲɛsin u ma wa k'u timinandiya o la ka maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele kalafili min bɛna ale n'o bɛ tali kɛ référendum kalafili la bɛɛ lajɛlen ka i tɛgɛ nɔ bila k'a fɔ ko awɔ an sɔnna an b'a la an bɛ réforme ko in ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ taa farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɛrɛfɛ dugu Niger finitigilaka minnu tun bɛ anw fɛ yan nɔ n'o olu ye Allemagne finitigilakaw ye u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka finitigilakaw olu ka ko bɛɛ lajɛlen de kɔni ɲɛnabɔli ma a ko kun bisimila yɛrɛ kɔni dalen bɛ an fɛ yan nɔ ka bɛn ni kunun ye ka na bila bi yɛrɛ kɔnɔ na Boris Pistorius i b'a ye k'a fɔ a ka nali a bɛ tali kɛ yaasa ka se ka baara laban baaraw yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to olu ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan olu bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na bari u bɛna taa n'u ye ka taa Niger o y'a sɔrɔ u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ a bɛ fɔ minnu ma ko formateur olu de kɔni bɛ Niger yaasa ka kalanbolo k'o di Niger yɛrɛ kɔni finitigilakaw ma ninnu kɔni bɛna taa fara olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ yen nɔ nka u ko olu b'a fɛ k'u to Niger min ye cɛncɛnkan jamana de kɔni bɛɛ lajɛlen ye ayiwa tɔɔrɔ ni gɛlɛya min yɛrɛ b'a kan ko u ɲɛ don o kɛlɛ yɛrɛ kɔni na an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ kɛlɛ tɔnba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Chine olu ka lasigiden yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye Zhang Jing
ale kɔni ye weleda kɛ weleda min ni a y'a ɲini diɲɛ jamana yɛrɛ kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ni dɛmɛ bɛ yen ka kɛ u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni ka se ka o don Mali ma min b'a to basigi u bɛ se ka sabati Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna o la cogoya min na. L'Amérique jamana la u ka sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko document confidentiel min ni ale yɛrɛ kɔni ka mara dugu yɛrɛ kɔni na yaasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kana a kɔnɔfɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kiiri tigilamɔgɔ min bɛ yen n'ale ka baaraw bɛnnen bɛ u ka kasobon min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Guantanamo wa o kɔni ye a jira k'a fɔ maa 2 min n'o olu tun bɛ avion yɛrɛ kɔnɔ avion min ni o y'u ka bâtiment kɔni dɔ attaqué n'o bâtiment n'o kɛra ka bɛn ni 11 septembre yɛrɛ kɔni ye ayiwa i b'a jira k'a fɔ o maa 2 yɛrɛ kɔni maa 2 minnu tun b'o avion kɔnɔna la ko olu yɛrɛ kɔni tun ye u ka CIA n'u y'u ka finitigilakaw olu ka yɔrɔ dɔ ye ko olu maa 2 tun ye yen nɔ baarakɛla yɛrɛ kɔni ye. Ni fana bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguni komi n'a b'o kɛ ka se ka o jiri ko caya k'an ka ja ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na n'o ye Yeli Vision ye ni Ala sɔnna a ma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ.